dulu ko ti je wara la dulu aye la la je wara yo na pulo ti ka so wara je mana do dulu mandekaw kamakaw wankaramboso an y'o de fɔ ko n'a ma ɲɛ i bɛ kuma mɔgɔw ka fɛn kan bɛɛ k'i kana sɔn ka fɛn fɔ a kan ale yɛrɛ ma min fɔ a yɛrɛ kan n'a ma ɲɛ i bɛ kuma mɔgɔw ka fɛn na ale yɛrɛ ye min fɔ a yɛrɛ ma i bɛ kuma ni o de ye ko anw bɛnbaw ma sɔn wuyafɔ ma anw yɛrɛ fana kɛmɛtu anw tɛna sɔn wuyafɔ ma baw anw b'an bɛnbaw gɛrɛ de kan n'a ma ɲɛ dakurunya kelen o dakurunya kelen an bɛna fɔ wali diinɛ ma silamɛya diinɛ ma an tɛ foyi fɔ u ma o yɛrɛ ma min fɛn fɔ u yɛrɛ ma o de la tuma bɛɛ ni an ma ɲɛ an bɛ kuma u ka diinɛ kan tuma bɛɛ an bɛna ni kuranɛ ayaw de ye u min y'u ka dalilu ta yɔrɔ ye kuranɛ u min y'u ka ala kumakan ye ka kuma ni o ye o bɛ anw bo anw dalen b'a la tigi damaga ye hakili min di anw ma o ti anw bali fiyewu ka baara kɛ n'o hakili ye o hakili ka sebaga kelen de b'a to anw k'a dɔn ko mɔgɔ mun ye livre in sɛbɛn mun y'u sigi ka ni kuranɛ in sɛbɛn ko siga foyi t'a ma ko n'u kun b'a dɔn ko hakilima wɛrɛw bɛna ka ni kuranɛ in analyser k'a kalan k'a lajɛ o k'a fɛsɛfɛsɛ ka woma yɔrɔ b'a la ka bila kɛrɛfɛ k'u kun t'a sɛbɛn u ye kuma caman fɔ u kun t'o fɔ a kɔnɔ ko ji min mana bɔ manɔgɔ da o de sumalen don ko mɛn da ye mɛn tigila ye ko n bɔgɔra somɔgɔw ɲɛna o tɛ lakali kun bɔ o de la an bɛ kuranɛyaw lajigi tuma bɛɛ ka kuma a kan an tɛ fɛ ka foyi fɔ walifɛn ma walimɔgɔw yɛrɛ ma min fɔ u yɛrɛ ma muso kelen filɛ aya min kan nin ye suratul bakara misimuso fɔda lafari 126 ko ala in ko cogo di yen nɔ a ko wa iz qala ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara fa umatihi qalilan thumma adtarahu ila azabi nari wa bi'sal masir ko cogo di o ka ibrahima silamɛw ka ibrahima min ni u yɛrɛ danbeya ka taa o ma wala diinɛmɔgɔw diinɛ mun kɛlen bɛ ka diɲɛ minɛ bi kerecɛnya silamɛya jifuya diinɛ bɛɛ lajɛlen b'u yɛrɛ danbeya ka taa ibrahima ma ibrahima de ko dɔn ni ala de ka dɔ fɔ la kale jɔn de ye mamadu ye ibrahima ka dɔ fɔ a ko cogo di ko tuma min ko ibrahima ko n sigi yɔrɔ ala fɔ ko kuranɛ in u b'a fɔ ala kumakan don o nka fɛn caman de kumakan b'a kɔnɔ ni ibrahima de kumakan ye sa ko ibrahima ko n sigi arabi ko tigi e jɛ alhaza baladan aminan ko nin dugu min filɛ nin ye dugu jumɛn de ko don ko maka ko nin dugu fɛnɛ ko nin kɛ dugu basigilen warzuqu ahlahu min as-samarati k'i ka a dugu sigibagaw i k'u garisɛgɛ ni yiriden mɔgɔ min mana limaniya ka bɔ u la kɔni mɔgɔ minnu sigilen bɛ nin dugu in na k'i ka o ko dugu in maka de ko ibrahima de alikaba jɔ o ko ten an bɛna se o aya ma ɲɛfɛ k'i ka nin dugu mɔgɔw sɔn yiridenw na mɔgɔ min mana limaniya u la u cɛla quoi e ala ma ka limaniya dɔn laban ma ko a ko wa man kafara ko ni mɔgɔ min kafirera don o kuma dira ala ma sisan fa umatihu qalilan ko min'o tigila mɔgɔ damu ta dɔɔni summa adtaruhu ila azabi nar wa bi'sal masir o ko kɔfɛ o ko mena o tigila mɔgɔ mena hɛrɛ dɔɔni do tigi ma ka sɔrɔ o ko o bila ka jangatan ba kɔnɔ n'o ye tasuma jangatan ye o min ye taga yɔrɔ cɛjugu ye bon ne bɛ fɛ ne ni aw ka nin an ka nin aya in lajɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ bon ni ibrahima de mankan ye ka ala wele ko ala ka maka dugumakolo k'o kɛ dugumakolo basigilen ye dugumakolo min ni yiridenw caman bɛna di u ma mɔgɔ min mana limaniya u la ala la ani ka limaniya dɔnniba ma ko ni mɔgɔ min kafɛrɛ k'a ka nɛɛma dɔɔni d'o ma ka sɔrɔ k'o tigilamɔgɔ k'ale ala bɛ sɔrɔ ka nɛɛma dɔɔni d'o tigi ma o tigilamɔgɔ parce que ala ye kuma ta yen nɔ wa man kafara fa umatihu o de wɔrɔ sa fa man kafara fa umatihu ni ala bɛ o tigilamɔgɔ fa umatihu qalilan n bɛ o tigilamɔgɔ damu ta dɔɔni n bɛ damu dɔɔni d'o ma n'o kɛra n bɛ sɔrɔ ka a jeni tasuma la donc i bɛ mun de faamu sɔrɔ nin yɔrɔ in na sisan ibrahima de y'a ɲini ala fɛ maka ala ka ye kɛ dugu basigilen ye ka yiridenw caman d'u ma ni mɔgɔ mun kafiriyara ala bɛ sɔn ka nɛɛma dɔɔni d'olu ma ka sɔrɔ k'o jangatan belebele bila k'olu kɔnɔ karamɔgɔ b'a la mɛ an b'a kalan ɲɔgɔn fɛ ka taa ni ibrahima ka ɲiniko ye a ɲiniko min kɛ maka ye a ko rabbana ko anw tigi ala a y'a 129 kɔnɔ wa ba'ath fihim rasulan o ko ne ibrahima bɔnnaw k'i ka cili kɛ ka bɔ olu la cidenw na yatlu alaihim ayatika mun bɛ e ala ka kitabu kalan wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata a bɛ na mɔgɔw la dɔnniya kitabu la ani kodɔn na a b'u la sanuya wa yuzakkihim a b'u la sanuya innaka antal azizu al hakim e ala de ye masaba ye ala de ye masa kodɔnna ye nin bɛɛ lajɛlen ibrahima ka duwawu ye koyi a bɛ ka duwawu min kɛ yɔrɔ a ye duwawu kɛ ko ala ka dugu in kɛ dugu barikama ye a ye 126 na o ko ka dugu sigi mɔgɔw garisɛgɛ yiriden caman la a ye 126 na ni a y'a fɔlɔ min kalan kɔni ala yɛrɛ ko ni mɔgɔ min kafirala o la k'ale ala bɛna damu dɔɔni de di olu ma ka sɔrɔ olu jangata ka sɔrɔ ibrahima de ye duwawu de kɛ ko ka dugu in sigibagaw bɛɛ lajɛlen kɛ mɔgɔ basigilenw ye a yiriden caman nɔgɔya u ye nka ala yɛrɛ ye kuma ta ko ni mɔgɔ min kafirala u la dun ibrahima ka duwawu o komi a ka duwawu ma ban fɔlɔ mɔgɔ minnu bɛna kɛ kafiru ye ibrahima ka duwawu tɛ se k'olu kɛ silamɛw ye wa
sala kamakaw mandinkaw wangaran boso aya kemeni bisabana nguma ale majigi to wala ni alaji santukuni aku wa man yarghab an millati ibrahima illa man safiha nafsahu wa laqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin kuni maminye ayre bo ibrahima ka trasraka ko imami ayre ni bla duguma straka ko kasoro ko ale ala dunye ibrahima sugandi de ka sugandi ale ala de ibrahima sugandi jeni kono ya ko alkiyama jo fana do fana do la bo fana ko ibrahima yi man kala do de donc ko remunde ale ala de ibrahima sugandi o amadu kono ka ibrahima sugandi de ay ale ala madu kono ka ibrahima sugandi o ale ala de ibrahima sugandi wala qad istafainahu fi dunya aw ni de ibrahima sugandi yo amadu kono la de ko ale ala de ibrahima sugandi ka ke kray donc ala ibrahima sugandi de koy ka te kray on nga awya sans fait 6 ans ay kemeni mo ngani kono tolana ibrahima yere de a proposer ala ye ko ala ka ale bonaw ke krawi ibrahima yere de a proposer ala ye ko ala ka ale bonaw ke krawi mais ala ye ibrahima ke kraye parce que ibrahima swandi de bashite ibrahima ya swandi a nyin ala fe ko ala ka ale bonaw ke krawi ismaila isaka ala ye wulu ke krawi do wayla ko ala ibrahima ka do jabi nga pourquoi ay kemeni ay mo ngani worona ni ay folom kana pourquoi ala ko wa man kafara ibrahima ka do kele ko fe est ce mo ko nga soro mo ko be kafiri ala ka sara matuguni makawa parce que ibrahima ala wele ala dew yere ke kraye ka fara ale ka yo wayla ko ibrahima ka do be jabi de kira kuntu a ibrahima ala wele ala dew ke kraye o yoro ni wele ka gele la be mais ala o jabi mais ni ala sona ko jabi ka bawo est ce que ola mo ko nga soro makatuguni mo ko mi tesla be wala mo be basla me amawa est ce que 10 000 ko nga mo ko faka maka ibrahima ko fewa est ce que yiriden ko nga maka ga uminewa ibrahima ka ko ibrahima nyewa ama foko ayi bon ala ibrahima ka do jabi salama ko ibrahima ka do ka jabi ko adon kirawi bon pourquoi ibrahima kele ka ala weledu ko ala ka dugun sigi mo ke mo basulu ko islamo ye ana o bona o bela jele pourquoi o bona bela jele fara make ibrahima ka transforma mo ye walba ala ibrahima yere ke islamé pourquoi o bona bela jele make islamé donc depuis aw ba ye ko ni ko la benewndi o ko ni kuma de mi fora dala ala ko kale ibrahima swandi duma ko len sanfera ka ke mo nyimo pero ayo fo aya ke men bisabana na sa suratul bakara bon mo mi swandi déjà yala ba fo tikila mo ko ka islamé tugni wa bo wala ja aya ke men bisabana gena ko tiro iz qala lahu rabbuhu ko tuma na ko ibrahima tigi ko ibrahima ma aslim ko ka islamé kere ko lay ala ko ibrahima ko aslamtu ko islamé ara ngira yere ko lay li rabbil alamin jabal maruye da sembe la jelen tigi ala mo mi swandi na gila ka tiga kray ma ka yin ki ko tiga yere ko yere o te men ko islamu de fana ma ko mo bela jele islamé la ma be wolo pourquoi ala ko ibrahima ya ka islamé de ibrahima islamé la ma wolo ala fo fara kala ibrahima swandi donc ama aswandi de wolo ko ma wolo ko fera aswandi bo ala ko fera ko ibrahima ka islamé ka islamé aslim o ka islamé wa wasa biha ibrahima banihi wa yaqub ya bunayya inna allaha istafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun ko ibrahima e wasiya no de ka kangarida adenyi yakuba ani yakuba yi ka kwa aden yakuba mako ko ala re aw swandi yo ala ibrahima swandi de ibrahima rebe do mum kede ko ala ka ale bonaw ke krawede ibrahima kede ne fle ka fo aden fara tuguni ko ala e olu swandi ibrahima ere do ke wala gi bonaw ke kray bo ya fle ka fo le tuguni ko ala e olu swandi istafa ka choisi ala e aw choisi ibrahima de aw proposer ka ko ke kray bo ibrahima fle ka fo tuguni ko ala e aw choisi ko kuma fla be nyoko soro ayo kuma fla be nyoko soro ibrahima de a proposer ko ala ka ale bonaw ke krawi bo yalo ni ibrahima da ka de ma ko ala e abona o choisi ku ke kray ko ala de ulu choisi ndinena ku ko na sa fiu ko fo u yere ko lama suratul bakara aya kemesla aya bi shegi an duru ye sabo ka do baye do mini uba kalanga chaya ako amana rasulu bima unzila ilay ko chide ne mamadu ye ko limanera fenka fena femi jigina aka abati gi fe wal mu'minina o kan mu'minu fana kullu amana billahi kullu bi rajulin liman alama wa malaikatihi ani alaga min ko ma wa kutubihi ani kitabuhuma no ye tawratani biblu wal evangile ani qur'ani wa rusulihi ani chiden tonu min belaji kullu nufarriqu ko na farfaralike bayna ahadin min rusulihi o chiden nunu nyonche wa qalu kuko samina o kanyame wa ta'ana antura ko fanaka rabbana wa ilaykal masir ko ala ya fanyini ko antigi ko ede mo be la jele taro segiro
abe ndamere abe dowin kala kala jere abe dowin kala kala jere o mbefe bela jere nga dowin kala kala je jonne be ka kuma jonne be ka dowke jonne sari mo jonne be ka kuma ni aya kelen doro quoi suratul bakara aya kemefla aya bisheni ani duru kuma nyeshine be sari dow fleni kunu du foyti ala jonne be ka kuma jonne be ka jamanike mo jonne be ka kuma fen kono afleni amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi o ko ciden limaniara femma femin digira ale kan ka bati gife akubale ko ciden limaniara femma femin digira akan ka bati yoro femin digira kanama ka bati yoro angoke ala imangai wal mu'minina kullun amana billahi wa ni mu'minu be la jele limaniara oma wa malaikatihi awme anaka melagaw wa kutubihi anaka kitabu wa rusulihi anaka cido yala la so ala de fara mangado yala malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi o ni ala ne mangando deja kuma kama nga sigi kata ala ni matuni parce ala de ko deja kuli manera donc olu de be ka kuma ya wa ala de be ka kuma ya selamo de be ka kuma ya wa ala de be ka kuma ya wal makira de be ka kuma ya amanya bole ko la nu farriku bayna ahadin min rusulihi o afeturi ko aunti farafrali ke ci de foila aka ci dewna o ni selamo de manga ni munu de manga ko aunti farafrali ke foila aka ci dewna wa qalu samina o ko akoturu ko uko amon foturu ko mo la nu farriku bayna ahadin min rusulihi de ko aunti farafrali ke foila aka ci wele ko wa qalu ukuko samina ko anyame watana antugula anyala bat gufranaka o ikayala yafanyini ko ayala de ye on se yore amba fo salamo ko ko nani ay wala wala yede ni ala mangando anyakamine ndo ni mawdu mangando anyakamine ndo o ni mu ni re fa mangando anyakamine ndo ba mamadu tata qur'ane alaikum ka manga yakono ni ala de mangando o ala ta rabu kame wal ma anyakamine ala bulu o ni mu de mangando o mu fana ko kamita mu ni ko kono ko la yukallifu lahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على قوم الكافرين وقالت ني فوي كرابا فنا سفمنا وقابل مغوي فمنك ادي كان فنا منك ريلا وكو قالت مغومنا خاصلي ما تيمني كانيما كو ala kuma damne yorola ala be kuma koy ko ala te nishi karaba fena ci femina ko ni mo ye feminke ibo de soro oh bon munu le fera kuma ça ni munu le kuma kay sisan ko arabana ko antigi la tu akhizna tikana awmine inna sina awami anga nyinema aw akhtana wal ma anga filima munu le fera kuma tan ko ne kono ko arabana ko antigi ala la tu akhizna ikana awmine inna sina anga filima anga nyinema wal ma anga filima wa tahmil la isan kama hamal ikana awmine itogale ko mi yem mo do mine to amine ka ko awni ko ala kigana mine fema femi sete anyi ikaya fa awma wafu anna iga awma ko to wafu anna iga awma ko to waghfir lana iga fa awma anta maulana ede anta yore fansurna ala qawmil kafirin iga awde be kafiru sanfe kala ne munu de bangay kiga ande be kafiru sanfe yala o munu o lu afu alaita o lu se ko be femina u se ko te femina ala bo do wa ala to do o lu ga nyine ala bu ga nyine do wa wal ma ala to ga nyine do naso ala ndi udama ma wa flu ala bu ga flu do wa wal ma ala to ga flu do wala pourquoi o le be kla ko ga fli ala la tuni kuni o lu fil la femina ko ala kana o lu mine o lu ma kuni o lu nyine la femina ko ala kana o lu mine o ma donc naso ala de o lu da o lu fil la femina ala bo do wa ala to do o lu nyine ka ko mun ki ala bo do wa ala to do na mu le feka ala bla sata de wala ki kana mina nga filima de wani do kadi islamu e kala ko mele ko sungolo fe ala mamu wedi di go wunde kala o ko ni mu le magane ni mu le ga do weta donc c'est à dire ko ala ele te adoni mo filla ka feminke ni ni na ka feminka le to donne o mu le flene ko fo ala ko ala kana u no made wala kana doni fana da ko te doni ngoro do ko ala ele fana ta do lu te doni ngoro te doni ngoro ko ala ya fa uluma ala ka hina ulula ko ala de ulu nye jore ko ala ka ulu de kafiru ka no do ma jabire wala o ma jabi o kafiru ko ni se baga so iko ngo do sima de ka jabi to amina ngo ko nani bensema bena o ba fo ko jabira ko ya ala kaba ko de nani bensema be dro aj balke mo ga do utoy nga fe ni ani bensema mabe ama jabide fe nani bensema mabe o fana jabira ko nga ko ala bina o ke to wéré la mo ngo do fo ci jabi ay ci jabi ko nu ire be ga ala bla sala yam folo ala so do wul ñamine do kanto ala be ko kuma fe kanto mu ndu ko kuma fe ko ran do be kene ko na ñibala abe arab kana be français la rabbana la tuzighu qulubana ba'da idh hadaytana suratul imran aya shegina o ni munu daga do yetun ko on tigi la tuzighu qulubana ikan on dusukun jange ba'da idh hadaytana ikele ko ka on kanda wa hablana ika kelike onye ika hinela wa hablana min ladunka rahmatan ika kelike onye ika hinela innaka antal wahhab ko ede soni kala bebele bay ni munu daga do ke ko ala kana olu dusukun ke ka srabla ala kele ko ko kanda o kaka dilike oluma aka hinela ko ala de soni kala bebele ko rabbana innaka jami'un nas li yawmin la rayba fihi inna allaha la yukhlifu al-mi'ad ko e ala ede be mo fara nyon kan don la domi sikate domina ko e ala ti laydu broto donc mumunu de be ala gide wa na soro ala mumu de ba gide
ni munu ye fɛn min fɔ o de kan ka kɛ basi tɛ ni munu ye fɛn min kɛ ni o ma kɛ dun parce que ala ɲin t'a dɔn a kan ka min kɛ ni munu de b'a dɔn ala kan ka min kɛ olu de bɛ ala bila o la bi n'olu ye ala bila la ni o ma kɛ dun depuis ya kan ka da la ko dɔw ko tɛ tiɲɛ ko ala kana olu la olu kanalen kɔfɛ olu yɛrɛ b'a fɔ ko mɔgɔ joli de bɛ yen nɔ ko mɔgɔ joli de bɛ yen mɔgɔ minnu olu ka sira in ta n'u ko k'o ye kana ye n'o tilala ka bɔ a kan anw minnu filɛ nin ye sisan anw kɛmɛtu anw ye silamɛw de ye donc wala an bɛɛ tun ye mɔgɔ kanalenw de ye o la bon pourquoi ni dugawu kun bɛ minɛ pourquoi anw bɔra silamɛya la ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب pourquoi ni dugawu kun bɛ minɛ o ni munu ka dugawu de kun b'a to ko ni mɔgɔ kanalen kɔfɛ k'i bila sira ɲuman kan ala ka n'i dusukun jɛngɛ k'i bɔ silamɛya la ni y'o dugawu kun bɛ minɛ o dugawu mun kɛra anw minnu bɛɛ lajɛlen kun ye silamɛw ye pourquoi anw bɔra la depuis ya ko an ka da la ko dugawu ti minɛ o dugawu fana binna komi ko dugawu bɛɛ lajɛlen bɛ ka bi cogoya min na ka taa suratul imran aya 146 a ko wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu irbiyuna kathirun فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين أقول على نبي من جل دفعنا ونو فمغو على سرقة لا وما تفيو ولك أبو على سرقة وكم يقول سرقة وفرما فقط وما دبلا على بسمال بغو دفع karamu wa wɛrɛ tulo b'a la k'a ka nabiɲuman kunturu k'olu dɔw fagara ja duwawu tɛ mɔgɔ kisi fagali ma jaw ja duwawu tɛ mɔgɔ kisi fɛn ma jaw n ko ale ala ko ale ala ye tile ninnu sugandi de k'u sugandi n ko ale ka ala ka nabiɲuman dɔw bɛ yen ko ale ala selila olu kan olu fagara olu nɔfɛ mɔgɔw bɛɛ donc ja ni silamɛw k'i ma ko an ka duwawu kɛ ni balawu ko de bɛna sɔrɔ k'aw ka balawu ko nana sɔrɔ ja nkalon de don ja tiɲɛ tɛ ja duwawu tɛ se k'aw kisi ka bɔ ma parce que ko ale ala ka nabiɲuman kunturu don k'olu fagara olu nɔfɛ mɔgɔw bɛɛ olu ma se ka duwawu kɛ o na yo ma se ka duwawu kɛ ala nɔfɛ mɔgɔw ye ala min yɛrɛ bɛ duwawu minɛ ala ma se ka duwawu kɛ olu ye ala yɛrɛ de filɛ ka fɔ ta ko nabiɲuman dɔw ni u nɔfɛ mɔgɔw bɛɛ fagara ko ma dabila fiyewu ale ala ka sira kan ko nka k'u fari ma faga ko ale ala faralen don sabalibagaw de kan depuis aw b'a yɛrɛ ko duwawu ko n'a bɔra a fɔli dɔrɔn na ta i da la ko i kana sigi ka foyi wɛrɛ kɔnɔ a fɔli kɔfɛ i da la n'a bɔra foli in na ani sigi ka kɔfili foyi kɔnɔ a la quoi kɔfili t'a la résultat t'a la سورة الأمر toujours أيامين تقول مولا وقولوا كما وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرفنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على قوم الكافرين قولوا كما كفوي فو أنتي كو يفا أما إكانا جرمو يفا إكانا فيدوكو إكا ولو مكوتو إكا أون سيون بامبان إكا أون دمي إيه على جوكا normalement 5 ans sur l'islamou de taïdien 5 ans sur l'islamou de taïdien jefle yɔrɔ min na silamɛw n'u ka ala n'u ka kiraw an'u ka kuranɛ n'u ka fɛn bɛɛ o kafiriw de bɛ k'u mara yala wansurna ala qawmil kafirina min bɛ suratul bakara kɔnɔ ani wansurna ala qawmil kafirina min filɛ nin ye suratul imrana kɔnɔ yan o yala o duwawu jabira wa a ma jaabi silamɛw bɛna f'i ye ko safɛ walahi diɲɛ tɛ fosi ye n'i y'a ye a ma jaabi dɛ alikiyama jɔ don lahara don arijinɛ o bɛna taa ye de ko nkalon de don aw de ko duwawu tɛ se fosi la pourquoi wansurna ala qawmil kafirin pourquoi duwawu ma jaabi bi kafiriw de kɛlen ka alikaba garder bi aw ka diinɛ ɲɛmɔgɔw aw ka ala in ka lasigiden minnu bɛ dugumakolo in sanfɛ yan olu bɛɛ lajɛlen balo dulonnen don jɔnw de la bi kafiri olu bɛɛ lajɛlen ka lakana dulonnen don jɔnw de la bi kafiri olu bɛɛ lajɛlen ka furakɛli dulonnen don jɔnw de la bi kafiri duwawu jaabira duwawu ma jaabi suratul imran de toujours ko alladhina yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار كما هم على قفو كقفو يقولون كنا أفعل من أول فلا نعم بيجيني أيوب وسيافو تماتنا سكا كلامي دو على يري ما هو بمول عليك قفو كالف قفو كوا يكون أو يري أكلام جمال كفو سبحان الله الحمد لله الله أكبر لا إله إلا الله يري بام إسلامه ده كو باجي قدام فوي تولا دو على يري بود دماندي موجا على قفو كالف قفو ولا نقول منغو على ينعب ببغايا existence dans la folie on devrait aller créer quoi ni dans la folie t'es droit aller créer c'est pour ça Allah m'a demandé de aller ka to ko kofo nak mu gambo ayo faraka atna sa bekala Allah m'a demandé mo ga aller kofo de fambe ko no fambe ay ne kofo dron ke kofo jodi kofo ku mundi o ko mo mu aller ala kofo u jole u sigile u ngo male yaye yaman wa qu'udan wa ala junubihim u jole u sigile u nongo male adugu miri sangolo danni dugumakolo danni la k'a fɔ ko an tigi k'i ma nin fɛn ninnu da manamana sira kan ko saniya bɛ ala ye k'i y'an kisi ka bɔ tasuma ma ko in bɛɛ kuma de koyi fɛn in bɛɛ lajɛlen ye kuma dɔrɔn de sani kuranɛ ka na sangolo tun bɛ yen a kun tɛ yen sani kuranɛ ka na dugumakolo tun bɛ yen wa dugumakolo tun tɛ yen kuranɛ de nana sangolo dugumakolo yira mɔgɔw la wa an bɛ suratul imran kɔnɔ toujours
aya keme ana aya bigron tan fula ko todi ko rabbana innaka man tudkhil nara faqad akhazaytahu wa ma li zalimina min ansar o ko awnti ala ni do de koy ko awnti ala ki ga do ko e wena mo min do tasuma ko de o ko o tila mo de o ki yo o tila mo datu o ni o fenjugude o ko to elekelawde ko de bagate to elekala o c'est-à-dire oni ale alabina mo min do tasuma kono de o ale ala rede o tila mo to wala juguna o pour ga do jaharma kono o ko wa mali zalimina min ansar o ko de bagate to elekala ni duwawu ni ni duwawu de walma ni munde depuis abaye ko islamia ko na fara ko duwawu dro soit ibe fe ka mo do kele soit ibe fe ka siri kuma do fo mo do ma nonte ni awbe duwawu ke abe ko fe ni ala fe dro bana na aka kawe normalement ni duwawu de ba ake ni mo be ke juguma yi duwawu ka ke dro ni duwawu ke ra dro ni jabi ke ra dro o de ka ngake mais duwawu ke ra ni fere bora ko fe dro o ba yira de ko duwawu ti che ko rabbana inna samina munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana وكفر أنا سيئاتنا وكفر أنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار كو أنتي كو أني ملكة أو لا ملكة ولكن لا أنا ولكن ني لمنياي كو أقال لمنيا أو تجمع كو أون لمنيا كو على يفهم أنا جرمو إكان أول جرو مكتو إكان أنفع إكان أون بلا مغول منفع إكان أنفع مغول منفع وناس ما مغول دودي ونورما ندو نكلي كوفة سلام سيكو مانكا إسا أو مغول جرو بلو أي سلام بيلا جريك نعنا سام مغول منفع وسلام بيلا جريك نعنا سا على كسرابك كو ربنا واتينا ما وعدتنا على رسولك ولا تخرنا يوم القيامة إنك لا تخلف المال علي إندو فرلا بتوني ko ala o kiga dilike amma fena ye femi layruta anye kabo ika kiren fe ye femi layruta anye ika kiren jurla o kikana aundatu yawmal kiyama jodo ika do ke ala ete laydu broto fastajaba lahum rabbuhum anni la udiu amala amili minkum min zakarin aw unsa ba'dukum min ba'di fallazina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa uzu fi sabili wa qatalu wa qutilu la ukaffiranna anhum sayi'atihim wa la udkhilannahum jannat tajri min tahtiha al-anhar suratul imran do toujours o ko ale alaye oluko weleli kale alaye ko do jabi ko ale alate bara nyuman kala o ate barakela ka bara la chela wala musola o min ye barake o chela wala musola kale tiga bara la o kuma yesene ma jumma o mo mu hijira o kabu ko so kono o ni onu fagara ni olu re fana fagali ke wale ala bina oluko jurumu yafa donc depuis e baye ko ni aforo tumo tumade ko do ke o iba so e sia foitaba o e kuma tutore do ki ne ki do fedola walma e shu keto do ke bla mo do la ki shu ki bla mo do la walma ki kumatu ki la do fendo dafe o ko re do be la jile betani ki kumatu ki la dafe la walma ki shu ki la do da do fe suratul nisa aya binani sabana ako kabo kuma benna ako ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna ni me ambo ko ambo mu limana kaw kana mado sella de kaso aw suleno ko faka soro aw ga fami fo aw ba do ore mu ne ko wati mi ko dulo ko mahram ya ko islamu ko me jo kata seri no tala seri o sel to la o ga min fo ta do mais pourquoi oluga ala amago be foli de la pourquoi ale mago be foli de la parce que aw de ba do na kuma du fo nyoma amba do na kuma ko fo nyoma amba do wa aw de ba do ambe kuma fo la yini min kama aw de bodo mais damama kuntru pourquoi ale fana mago be foli de la folie ba ko seli ko re ko do ni seli ko kera do wi donc o ba yira de sisan o ala fana mago be foli de la parce que nous jo wa seli la sisan o bina min fo de o ka kan ko do o bina min fo yala o bina min fo o do ne ko fe nu ya fo o abina kewa wala ni ma misu ka seli wala do o ni misu ka seli wala ni ko mi fo ba do ngoni o ni ya dondu wala kan ka kede o na ma ke wala do o ba yira ko ja ko foli ne ba to ale be ke ko ale ga existence yere do ndo kuma ka indela ko ni kuma ka inte do ale te ame anfal ko suratul anfal aya kemafla ani aya nani akotodi wa iza quri alquranu fastami'u lahu wansitu la'allakum turhamun koni ko na daga kala awye ta gaw kloma jo ala de aw makku ko wala sahini la ke awla ko awya fo misalo ko feji kuma de no koni ko na daga kala awye ka yaw kloma jo akaw makku ko wala sahini ka ke awla waskuru rabbaka fi nafsika o kigale ala de o ikale ko fo ire imagine ko ni kasoro ma bange kuma kana ko kuma kana ikale ala ko fo kuma kana min al qawli ka kuma kana sadi ala mo be kuma kan la ko kuma kan sadi kuma kan de wori ba le ki quoi kigale ala ko fo ire majigina kasoro e bangelite ni kuma kan wa ira de ko kwali ala ni na kuma ale fere yal ni tne kuma kana bo kana made ko nga ga ke kuma kan de ike kuma kan de fo ale ala mo be kuma kan la ko bil uduwi wal asali soma ani wala suratul anfal aya kemefla ani aya woro ni kuma nyesele mo jonna ma melegaw ako innal ladzina inda rabbika
la yastakbiruna an ibadati wa yusabbihunahu wa lahu yasjuduna o ko fenum be ale ala fe yani munum be ale ala fe utu yere buyen batuma ube ale ala subhanallahi fo ube sujudu bi ale ala ube ale ala subhanallahi fo ube sujudu bi ale ala melekaw bon mo be do ke o ko e ala ka olu kisi tasuma de ma ube ke ko lu ge e ala ko fo ka chaya ko wala sa e ala ko olu du arjine kono olu ka e ala bato olu ka e ala subhanallahi fo mo wala sa olu ka du arjine kono basite ko wala sa wakati tasuma ma basite o melekaw fana o ko lu fana bi subhanallahi fo ke ko be sujudu bi olu fana bo ke mu de kama olu fana kisi tasuma ma wa wal ma chogori ibaye ko siga foyi tama dañe kuma min fo kuma demena de alay mago be ko foli doron de la do ale ka ko fo bon ko foli ni o de ale ka existence ni ale ma ko fo do ale te o fe ma réclamer ko ale de ko ka fo pour que ale ka ko don aw de la ga ko publicité kera ko publicité ke solo publicité atake pourquoi parce que ale re ba référé ko fo ñom ba référé fe ñuma ba référé mais alay ma référé pour que alay ne be yala ka ayre bla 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 to ka yala ayne ko fo ayne ko fo ayne ko fo ayne ko fo ay selné ay sunné ay ninké pourquoi lui il demande ça pourquoi il demande pourquoi il réclame ça pourquoi pas être exposé parce que na anya makundro ale teke ale ka keli o glonendo aw nga kuma indela ni alay suratu tauba aya bi kononto aninani kuma nyeti ne jonna ma ko nafigu ko madna munafigu ko mu banga takalela o kele balen ko fe ko samo kele mo fa sesoro o ko lu segena kana ya fadelike kira fe o kwa lu jura yora ko ne kunyatu ulu masika takalela ne kuya so masika ala refe ko la kalela تزرنا إليكم وكبنا ودما كاش أولا وبنا وبنا أفو أويه كمنا أولو مسكا يكلي كنا كانوا ما مني إذا رجعتم إليهم أني أو سيرك توما قل كيف فينا لا تعتذروا أو كنا أوي رجستيفير لن نؤمن لكم فأنت أنتنا دا أولا فيو قد نبعنا الله من أخباركم كيف نكون على أو تجي أو نتجي أو كبريا فني وسيرى الله أملكم كألا بنا أو كبريا أولا ورسوله ولا كيرو ثم تردون إلى عالم الغيب كونوا كنا فينا قابل تجي كتا علما أو على بسرق أولا كنا فني شهادة فينبئكم بما كنتم تعملون ala be soro ka wula kuna foni o ga femin ke be mawdo e wula kuna foni ka bawo e kuma ko ulu kibariya fora aw ye ko awtina da ulu la tuguni ko e ga ala ye ulu kibariya fo aw ye ku bina segi kata ala ma ko ala bina u kuna foni fena u kuma ga femin ke donc depuis e vidala ko ja ku yere fana ku ba do ko ja ko kuma ta dla on ye mawdo ye kana u ga lu jura fo kira ko ni ay ulu mata kayla ni ay ne kara de o ala fle ka fo mawdo ka kana ko kuma la me ko galonu ka kana u ko kuma la me ama daw ma de suratu tawba kelen gono ko o kafirun ku bi kale e mamadu ki kale ye ay dugon zam duruna sa yahlifuna billahi lakum kubu kale alala ona ya ukodo umadron kona ya ukodo obe sey katuko kula fa'aridu anhum comme on dit igi kodo mo nuna igi kodo kafirun nuna bo mun maso ngata keleke o kele banen ko fe unu ne ko defo fo ko ni ay ulu kumata ni ne kunkera comme on kana ulu ga shiga kuma kana me ala de fe ka fo mo de comme on kana ulu ga kuma kana me comme on bi kodo la comme on nyana mo to ko nafu de do ko innahum rijsun kun nogawde do wa ma wahum jahannama kutaro de jahannama de jazaa'u bima kanu yaksibuna ko e fensara de ko ka feminke amaru igme so ulade ke aw ma ko tubiwa aw ma ko tubi ko tubida ko ala be tubi wa o pourquoi o tubira e ala ma so ngamine pourquoi ala de fe ko mo de ko halni o mo nu kale mo de ko mo ko na dawla halni nu kale ko mo ko na dawla ko mo ko do ko nogawde do kutaro de jahannama de mo be do ke uye ko bo nogay nage be do ko uye ko bo nogay na o to benen ko kutubira de ibu ko tubu mine ala ma dawma de o suratu tawba kelen ngono aya bi ko non wona ko yahlifuna lakum kubu rek kale awye li tardaw anhum munafiqin mu kubu kale e mamadu ye ko wasa aw ka jewuma fa in tardaw anhum ko mamadu la saba ko nu jela uma fa inna allaha la yarda anil qawmil fasiqina ko ala ta jewuma de ala ta je chen gelawma al arabu ashaddu kufran wa nifaq wa jidar ala ya'lamu hududa ila akhir al aya ko arabu ga kafiriya anuka karo geleya anuka nasiya ko ka bunkuju ko ni arabu ko ni brusko arabu do de ko o munu bangata brusko arabu de ko do ko wala ko ni afara ko kelebe ko kuma do la ko le bujo ko ga bagambe wala ko ka so o tika ta ko so to to do la ko na fugo de ko le na fugo de ko ala ko bolle ko ala ko ta arabu be ma de ko ala ko be brusko arabu de ma ko ala arabu ashadu kufra wa nifaq ko ala ko brusko arabu ga kafiriya ka bunkuju wala ga nafiya e ko ma wele nyawala to kamina ko al arabu ashadu kufran wa nifaqan wa ajdaru ala ya'lamu hududa ma
أنزل الله على رسول ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم ko burusuna arabu comme wa tafsir ka tan ko burusuna arabu ko ka kafiriya ka bu ko ga dafiriya ka bu o kute ala ka dawmwe o ko mo de wuti ala ka dawmwe fiu ala da kira e fem ko kuto so ma fiu ala o burusuna arabu nu e de muda u du sukunu hakilu nu nit e de bulwa o pourquoi e de mi ko jugu bita burusuna arabu taw toma ko lu doya ko parce que ko ma so ta kelela ko kamo me fa fa lo so ngono on ta bo burusuna arabu yayina koy an ba to burusuna arabu yayina bashite o parce que olu famba e ba so olu be bange on de la olu ka bange on de bubulo busukono e olu be barala olu be chidela na fara ko mo na mo bara were foyi awla aw kele ngo fe ko groupe formé ko aw ye ala ka dine mo ye aw ti bara foyi kele wo kele o kuma aw de ba ko kele do bolo daleno to ma otuma kele do bolo daleno no do nga bara marala ne be nga bara de sala ne be se nga bara black ma be aw ye ko aw dugu do be kele la aw ye ko mo do fawma aw ye ko do be fa aw jamfa mo do re kele mo ani shege aw de ka nyama ya kono aw ye ko ka nyama ko de san kono to kono aka créa dire ko fa sa mo so barke créa la aka créa dire ba santan do ne ka so kele ma damene santan te belen ko fa kele damene santan ko kele ma ke donc santan ko na à l'intervalle de 10 ans kono ay kele mo ani shege de ke ala yere ka nyama ya kono burusuna rabu bu ko barala tuma be awde be cibla uluma ko anga takelela iko ki kira ulu ko basi ko so ni ga kirama pour ulu nyimu ko barala pour ko ka kisi autoroma parce que nous ma ko so ni ga kirama ibinu fafu ulu ba ko so ni ga kirama ge bonu so ni ga kirama tuma cire be ta ulu so ko anga takelela ba ulu ko barabla to ga takelela ulu afo ulu awu yona fugaru dewa burusuna rabu ya fa ko yona fugaru de aw daga aw bandi groupe formé dro ata bi mo ko nga ta ulu faga burusuna rabu fula sirana aw ko fagali je sirana ulu fula ko an fana do ka sama ina ambala an to itagi aba ko ko yi ma gi kira la bayo bajite yi kray so diga kira ma mais mo be ay na ni wari ay warbo ko bu rabu ko na fulo ko wata kele o ta bo tugunde ko aw yere ga la ba ko fana blaka to mo be kala fara o ga la ta kele o la fo ko ci ta o lawa bo wala yere dimi ko jure fe ka burzo rabu nenta ko ala arabu ashadu kufra wa nifaq aw yere ba kala bala ni kara do be de bala ni ayum kadu yi wallahi aba fo ko sina ni arabu do ta re hal qur'an yere kono tala ko arabu ka na fiya anu mana kamfo ni ubu ko waju kene ko to fode ni ube anga kene ngo ba ko ni arabu jamu ko de arabu yi ko arabu do ko arabu be ko do nganu bu ko waju kene ko te arabu be fode ba ko burtu arabu ko ala ko be burtu arabu de ma et puis kuma yin fana ko ala ko be burtu arabu de ma ko da arabu be ma ni so to bata kala do ba ya ko be burtu arabu de ma ba ulu ni sebe kala wuri ulu kun te fuwaru ye wala bo ala dim go jure fe ko ni ta ko le nafi ko le mo kun tawle ko ta ala ka ci fam ulu ba ala ka ci fam jogori o ta fam de fuwari ci mo bo fam am to mo ala dim ala ka dim ka ko tuna ko wa min al a'rab man yatakhizu man yunfiqu maghraman wa yatarabbasu bikum dawaira o ka be bursu arabu la ko mo bi o be na fakati bo mke parce que kira ko be ko wona ni wari o kele dépense ni fon o ku wagi la ko sai wo o fleni on na fo cede ko o kele musa ko ni fon de ku bo fleni war cede ani o yore bu ka fon ta ko ku fleni cende ala dim ko jugu fle ko dangata ko alayhim da'iratu sawi wallahu samiun alim ko ala ka danga be oluka ala ka daga be bursu arabu ga sani kuma kan nunu bi ga jitigi bugati ni fetigi kuma kan wa abura ma daga ma wajin ga ni kuma kan nunu bi ga jitigi bugati ni fetigi kuma kan wa ko parce que ko ba ko ara bursu arabu ma blu kuna ko nunu ko war boka do kele ndafe ko bu ko war kede ko ala ka daga be oluka asiran na aw ta ko kele ke ko same ka ba jago ko fo ko ta olu no fe ko fo ko bara bla olu ko fo bla ka ta kele la olu fe duro ngeen ko non toujours suratu tawa aku wa min al arabi man yu'minu billahi wal yawmil akhir wa yatakhizu ma yunfiqu qurbati inda Allah wa salawati rasuli ala innaha qurbatun lahum fayudkhiluhum Allahu fi rahmatihi inna Allaha ghafurun rahim o kabe buru so rabu la mu fra be limania mu limana leno o ala ma ni donaba ma o boye o kana furubo o ko ke kele de mena uni fawye o ko ani seli kraka o ko oluka o na furubo ko dem daga tuge ko la do arjina kono ko ala na hine olula ko ala de hine kala ala de ya falay amma fo ene ngo sama dine entreprise do ala c'est une entreprise o kamo ngere kamo ka golo muche kamo ngere kamo farko ko ka nyama ya bafuye sadi mo kamo ngere kamo utiliser kamo ngere mo ko na do adafe c'est une entreprise quoi mo do ka isi tendro o ti bara fu ke o ka bolo mo tawla voilà oni na fulo be ko ni emi kana fulo adafe do ko bakilde ko ite fournisseur ko na fulo mi bo ko etatere ko ala di na fulo ndima granga di ka dine demere sani ala ka fuko ga na fulo ka dine demere ala yete na fulo di dine tigu mo wa dine demere ay e sere ngi ga na fulo ni ga na fulo soro mo ko ga ti jo ma ko ala de na fulo dima ni mu ko bareta
minu duruma bu ni ko nyama be ko be sagana ko ko bo ko nyama ge bo ko baw ge o tali jinya ma soro kam ni kay sigi ko ala de bagu ni sagaw di wolu ma e mu ko de fota de la to ak mayo ni ala da do muna emi ala ka sara ka de ma segele emi ka dine deme aka de ma segele ka dine deme ni ay pourquoi mo mi ya ka baraki ka soro bi jogo ko ta bo ka ala ka dine deme inte galon dayo emi ka ala ka dine deme o mi ala ya di doyma o do ba yela ko e ala ka ciri la wala jaw do ala ka di e ma segele ndra bana do intaka tabulu walma ala e do doyma ko ala do de fara ma tandra bana pour les faire doyni ka ta di e ma sita no ma so ngo di e ma sa e to kele ko parce que ko ala ne ma ko e ko ma so ngo no ma ko do afa ala ka di e ma dro dine fi yemin kala bantia ko ndego kala bantia ko quoi bandia dro to ba ko toujours ko mo folo mo limanera wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم فكو مغمو لمن ركعت كتو كراين كو كراين نوفر او كهجرة كفر كراين كابو مكة كتا مدينة او اني مغمو يكراكم من مدينة لوي انصاروي وكو اني مغمو تقرا اولولا نيمي ماياي او قال على جنن اولوما كو جنن اولوما كو اولي ارجين لا يرو تالن اولوي ارجين مي ني هو ني كو يوم بنا بولا كون ارجين بنا تو كون بدا بدا وتنابو كو دي غاي مي غبو كوسو كوسو او ني لي ما على كراين مادرون او on est comment nous le fier mande kaw kama kaw wanga moso amofo kafoko ambe ditabla ya kabukuma kono kafoko kuma bete fo dongle on te namo wamena kuma korone do koka atiba ngaga do ndoro ko do unti fosie abe fo dala minga do ya banende ko foita ko fe ni wote on ni fora dala do yo bane wala ni afara ko do be o baso do de be fera kele ni wote abe fo dala tendro ngateme ka do nege ko wado dado fe do ko ne kono walma islamu ko kuma yere la jere kunyode ko ka fen bela jere kuma de o kuma inde be ala nyira wala amo bela jere fo ka kuma ko ne ko makele damakele famakele jokele sakele sokele fota